jamana kono wa ali kokan ma caman tun bi ka fɔlɔ ka sika Isufu Mahamadu la ni fanga d'Afriko la sabula tiendo Mohamed Bazoum ye a jɛɲɔgɔn ye nka General Chani fana ye Isufu danamaba ye ale de ye ni sɔrdasi cɛ in sigi fangabolo kɔlɔsili ɲɛmaaya la a ka san 10 bɛɛ kɔnɔ wa a tagatɔ a y'a kalifa Mohamed Bazoum na o kama maaw ko cogo di Isufu na dɛsɛ General Chani na ka da u kan kabini fanga d'Afrique kɛra maaba caman ye u hakilinanta fɔ dɔw sɔnna dɔw ma sɔn nka wagati si Mahamadu Isufu ma a kɔn k'o ta ka bɔ yen politikitɔn PNDS ɲɛma caman minɛna CNSP fɛ nka Isufu lafiyalen bɛ a ka sow kɔnɔ a ma jɔrɔ kuma si o bɛɛ de kama maaw ko k'a sen bɛ sɔn ka kɛ ni fanga d'Afrique la nka kunungo kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ jamana ɲɛma kɔrɔ kumana a ko maaw ka nin fɔta ninnu bɛɛ ye jugu kan ko ale ni Mohamed Bazoum bɛ ɲɔgɔn kalama wa don o don k'u bɛ kuma min ye fanga d'Afriko ye a ko ale ma sɔn bi a ma sɔn sini wa ko a ye a kɔn k'a bɛ CEDEAO kɔ walasa u ka bɛnkan sɔrɔ ni CNSP ye min ye kɛlɛko ye ka na Niger ko ale na sɔn o ma ni dɛsɛ kɛra kumaw bɛɛ lajɛlen de kɔfɛ an b'a dɔn fana k'a fɔ ko cɛ in denkɛ Aba ni ale tun ye tajiko minisiri kɔrɔ ye fana minɛlen bɛ nin wagati na sɔrdasiw fɛ hali ni a da ma se o yɔrɔ ma a ko a b'a wajibiya sɔrdasiw kan u ka Mohamed Bazoum labila ni ka a sigi a nɔ la faamaya bulon kɔnɔ marabagakuraw olu ma jaabili di nin ko in na fɔlɔ kunun sufɛ u tagara maaba dɔw ka sokɔnɔlaw woloma o maa ninnu bɛɛ ye Mohamed Bazoum jɛɲɔgɔnkɔrɔw ye minisiri ɲɛmakɔrɔ Uhumudu Mahamadu PNDS politikitɔn ɲɛma ni ale minɛlen don nin wagati in na Fumakoyi Gado Kala Mutari ani Kala Hankuraw ni olu ye dipitew ye ani Bazoum ka chef de cabinet ni a ka lakanala kɛrɛnkɛrɛnnen n'a bɛ wele garde du corps principal ninnu bɛɛ ka sow yugubara kunu sufɛ sɔrdasiw fɛ u ye wariw telefɔniw ani masirimafɛnw dɔw ta ka taga n'u ye PNDS politikitɔn ye laseli kɛ tilegan in na ko CNSP ye suɲɛni baara de kɛ nin ye sabula ko sɛbɛn fosi ma taga u bolo min b'a yira k'u bɛ se ka don maa ninnu ka sow kɔnɔ fan dɔ fɛ minisiri ɲamakura Lamine Zeni ye baara daminɛ sɔrɔko minisiriso la kunu sabula minisiri ɲamaya kɔfɛ ale de jɔlen bɛ tuguni ni finansi minisiriso ye an ka a ka kumakan fɔlɔw lamɛn jamana ɲɛmaa ye sira fila de yira an na fɔlɔ ni wagati gɛlɛman in kɔnɔna na cogoya jumɛn an na se ka wariw koronkoron ka bɛn ni an ka musakaw ye o ye fɔlɔ ye filanan musaka minnu kan ka kɛ olu na kɛ cogoya kelen jumɛn na sabula musakaw bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o tuma na jumɛn de fɔlɔw ka gɛlɛn ni tɔw bɛ se ka bila olu kɔfɛ dɔɔni dɔɔni laɲini in bɛɛ lajɛlen ye min ye an ka se ka an ka musakaw kɛ dɔɔni dɔɔni ka bɛn ni an bɛna wari minnu sɔrɔ ni jamana yɛrɛ ka sɔrɔw ye n dalen b'a la an bɛɛ kelen-kelenna bɛ o laɲini ninnu dɔn Mahamani Lamine Zeni ko a jigi bɛ jamanadenw bɛɛ kan walasa ka se ka Niger bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ Mahamudu Kaba Jakite pour VOA Bambara Niamey Niger